Monsieur le Secrétaire général, votre position sur l'affaire des mercenaires a été suivie par certains responsables d'Afrique de l'Ouest. Donc, c'est sous votre couvert que nous leur adresserons des messages. Excellence, secrétaire général, i fɛla ka kɛ ni mercenaire minnu minɛna an ka jamana kan lamɛnna ni k'a lakɔlɔsi farafina tilebiyanfan jamana ɲɛmɔgɔ caman fɛ o kama n bɛna n sɛmɛ i la ka n ka kuma lase u ma ka kɛ ni farafina tilebiyanfanw tɔgɔlajɛkulu CEDEAO tɔn ɲɛmɔgɔ ye n'o ye jamanatigi Umaru Sisako Ambalo ye min sinsina kan ko a filɛ nin ye an bɔra k'a ye kunna sini duniya keleya tɔnba Nations Unies ka ci laden ko finitigi minnu minɛna Mali jamana kɔnɔ ko mercenaire tɛ ko n'ale tun ye maliyɛnw de ye k'a tun bɛ nin maa 49 bɛɛ lajɛlen nabila n b'a fɛ k'an hakilinaw di bonya kɔnɔ ka taa nin makofɔlen in ma hakilila dibilen dɔw bɛ yen minnu kɔnɔ kuma tɛ se ka ɲɛdɔn cogo si minnu kɔnɔ kuma jɛlen tɛ farafina tilebiyanfanw tɔgɔlajɛkulu CEDEAO ani duniya keleya tɔnba Nations Unies cɛ min tɛ se ka kɛ lahalaya kolo sigilenw ye nin ko ɲɛ kan. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. Enfin, il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO ka fara o fɛnɛ kan a nafa ka bon an ka lajɛya duniya keleya tɔnba Nations Unies ka ci laden ma k'a tɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nka jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ jɔyɔrɔ 3 kunna n'o ye farafina tilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO o tɛ faso baarakɛla ye nka gɛlɛya yɔrɔ ye min ye a tun man ka sɔn ka farafina tilebiyanfanw ka tɔn CEDEAO lagosi a nafa ka bon an ka hakililajigi kɛ ka taa jamanatigi ma n'o ye farafina tilebiyanfan CEDEAO ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye ko Mali kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw da tɛ don sariya gafew kunkan kumaw la ka daa kan an b'an ka jamana kiritigɛso ka yɛrɛma hɔrɔnya bonya o kama fɛrɛ si tɛ anw bolo ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye walasa ka se ka nin makofɔlen ninnu bila o ye kiri tigilamɔgɔw ka baara de jamanatigi Umaru Sisoko Ambalo ka yan ka k'a kalama la dynamique ayant fait la grandeur de la CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ tiɲɛ girimanba kunna ani ka fara saraka gɛlɛn camanw kan min kɛra sababu ye ka nin jɛkulu in sigi sen kan n'o y'an ka bonya de sera ka kɛ CEDEAO ye n'a ma yan ka ci na sira wɛrɛw fɛ ni faamuyali ye an ye misaliyaw ta ka kɛ ni ɲangili bere sigili ye ka taa Mali jamana kun ɲangili minnu kɛra n'a ma balana n b'a fɛ ka min lase o yɔrɔ la farafina tilebiyanfanw ka jɛkulu CEDEAO ɲɛmɔgɔ ma. Je voudrais signaler au président en exercice de la CEDEAO qu'à la fin de son mandat, les peuples ouest-africains le jugeront sur les efforts ko n'a ka fanga mara banna farafina tilebiyanfan jamana denw bɛna kiriw bula kan ka kɛ ni a sen donni a n'a ka ŋaniyaw jijili ye ka taa bunadamadenya gɛlɛyaw ma jamanadenw fan fɛ min tɛna kɛ ni ɲɔgɔlɔnbɔ ye jabaranisow kan ka se ka dunanw dɛmɛ. N'a pour le moment jamais réagi à ces propos injurieux pour 2 raisons cumulatives.